Balmao ani ɲantuma an kilena herela ala ka su ka ira dan bɛɛ lajɛlen ma. Mena video kɛ basa an tulo b'u la ko ye karamɔgɔ le charlatan Sinayogo kana tɔ kelen k'u y'u minɛ ko k'u don kaso la. Mais min fɔ aw ye ni maa ninnu tɛ baara kɛ u kelen. Ni ye escroc groupe de ye, u dama tɛ baara kɛ. Olu n'u dɛmɛbagaw minnu bɛ communication k'u ye. I n'a fɔ Bubu Mabel n'u kun bɛ baara min na ɲɔgɔn fɛ. Nin kun ye ninnu ka wari tilata, wari min kun kan ka di min ma a bɛɛ kun banna ka ban. Mais ni maa ninnu n'aw sɔnna k'a fɔ k'aw ye Sinayogo n'a tɔ kelen interpeller ko ka Bubu Mabel ka o wele ko ka bɔ ko ka excuse bidon dɔ kɛ k'o bila aw ka page sanfɛ parce que page fɛn fɛn b'aw dɛmɛ an y'a ye a bɛɛ sanfɛ. Ala ma mɛn dɔrɔn k'aw ye karamɔgɔ n t'a dɔn ko charlatan Sinayogo k'aw y'o interpeller. Kulibali me min f'i ye chaque jour qui passe un peu plus e bɛ k'i yɛrɛ décrédibiliser ni Bubu Mabel ko in na. Tu es jeune. I ɲɛsi i ka baara ma, i ka baara k'i ni Ala camancɛ la. I ye kalan min kɛ ka ni i ka kalan i bɛ k'a janfa don o don. Don o don ko Bubu Mabel ko y'a sababu ye. Bubu Mabel ye min kɛ ni ko in na a ma dogo maa si la complice de don. Ninnu ka complice de don. U ye baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ a ma ɲɛ di. U kun bɛna mɔgɔw de gosi a ma ɲɛ di. Ala de ma sɔn. Ni e ko k'e bɛ kojugukɛlaw minɛ ko olu ka cerveau to yen. C'est comme n'i ye sa ku tigɛ k'a kunkolo to a la. I bɛ kunkolo de tigɛ sa ko bɛ ban. O de ye Bubu Mabel ye. Galontigɛ maloya t'a la. Capurucaya maloya t'a la. Ka galon da mɔgɔw la o maloya t'a la. Wa ka gosili kɛ o maloya t'a la. Ale ka se dɔrɔn